Samedi 12 août 2023, mesdames et messieurs, il n'a pas kalama chogomina Sibiri ka damna nege ka nyetani wolonvla ni oye sanga atan ani shegin soro amenyon soro shirifla jabrani sanfé jamuka mini abewele jeunesse développement Mali shifina ko ka jamuka o de kadra konnana amenyon soro no Sibiri ka seka babu dota o konnana ambe mawele an shifinyon do wele an mim seka jeka o babu kono kuma nyefo awye chogomina ambayra la ka fo kalo kelen bonyonku an kumbe sigina finya bola ni émission ta ko folo yi aywa nga congé ko fe ambe fuli bleu ba di awbela jilema o min betu kan laje Sibiri ka jira ka fo Mali chifna ko émission ateke franchila ni shirifla jabrante aywa an de adamine folo aw benici akwa kanuna ewa anga ni jamukan ta ko folo an wole bla an chifinyon flama an minu mena jeka jamukan kono kuma an yefonyana ni babu be talike entrepreneuriat des jeunes au Mali défis et perspectives. Alors, ma flawele, ma follow allez monsieur Enza Konaté, c'est ça. Donc il est expert comptable, il est sur ce plateau. Niala Sonamasoni, Avena Aïe Jabrana, voilà. Anga Maoli le flana allez monsieur Sadio Makaluye, il est entrepreneur social, président du programme Un jeune, un emploi. Voilà. Donc au Koreimi Shifnaga Djokulu, allez au Donyamae, ne Aleka, ou Luka Taboule Femi. Shifnaga kele bara aywa ni ala sonama ani ubebina nyon so jamukan no soni nga amena nga maw fawnyana aywa anya fotokom na jamukan demela monsieur Enza Konaté amba fokoko assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayi wole ina nga wole jabi amba foko ni ishia folo e kana shifina o ka plateau kan shirifla jabranika. Effectivement ni insi folo e kana émission na jaray do ke ala kan ka chien la bay inshallah. Merci monsieur Konaté. Merci. Maflana ali nere tonaye monsieur Sadio Makalou nya futukum na ali bula barakela du ewa ni obewele ku bula barakela kenyere yi aywa demekunda ni o sociali ani jakulu dobe no ni chadobe no ni o programme ali o nyamayi aywa oluga tabule femi ko shifina ka kele ko bara soroli barakeli ani shifina ka kele donc ni ala sono ibini dado la salam alaikum monsieur Makalou tala wa barakatuh ko basitila bonsoir alhamdulillah ni fana chien fly kana nga plateau ka effectivement ni chien fly d'accord comme enza ko tugomna ambe doga kana ke anshel la ma fana de ala sodaba inshallah merci amunu fana sogole manani watila fu Côte d'Ivoire jamana kan Congo Brazzaville Congo flabela jelena fu ngata Gabon ani Sénégal bien sûr en la gelé de Kosovo aman kanu wakati do fana fu France jamana kan la famille Jakite oluban flé Sibiri ambo fu akwa kanuna ni akwa jamukan chongo tola e shirifla jamana sanfe erkele mbonyonko ambe babu inkono kuma nyefonyana kafuni awminu fana makubana katoka jamukan keni anyi ni ala surama ndegejuru sirabe no absika anaso ndegejuru siramina ame nyogon wele bonya hukum konna na kasika aywa nyogon hakilata fana don aywa shifna ko ka baraku kungankula Mali jamana kono sisan ante ninkuba dagindala amena kuma kunfolo di monsieur Enza Konaté ba ale ben droit enfant fait ewa monsieur Konaté amba foku expert comptable di fembe talike na fuluko bunankunkan awi aywa o kolosi bawi awi adona ngana funayi aywa amba fika don juste kuma damene ula Enza Konaté re join sablani chien fule kana faire non. Merci beaucoup. Et Nche Sidibé, donc mais faut effectivement forcer Shirifla Mroma inchallah. Donc né Enza Konaté ni ancien fule kana ni expert comptable no ye na vloko barake bawi. D'accord. Donc ambe na vloko sega sera OK. En même temps on a même ko blasra. C'est ça. Donc on bararo ta ni sera kula. Ani jamana refana mbulu deme. D'accord. Donc pour yari anga do kuma na me fulu ke vraiment parce que abada ana ma photo la woni ay jonu funa jiba ko sabonima donc am Shirifla mi rekono donc ka dam na ar karamola no ye Shirif Ousmane Madan Hadra am Shirifla re je baragara be am fu donc am no naga sugono donc am wala me ambega sudu inshallah ya rabbi ina na fana fi no ina mi fana fi no ajerai ambi fana fu ikan nalila duba konnana iwa ma fika do monsieur Konaté nangungu expert comptable yana nganda to temire la folo ni oye baraku ye ani kere bara opportunité d'emploi ma fika donc expert comptable
Alors, il te donne une fois à la minute à don. Ok. Est-ce que comptable effectivement il fait baraye? Donc am sa fo bara minuru abi jamana deme jamana benni aka ordre donc nous sommes des professionnels réglementés donc oui kéré bara do mais amé ani gouvernement baraka ñu fait gouvernement yéré de on blind ka fo jamana kono économie tese ka blati donc il va y commissaire bien non police la ka zone fait tout mina ou bien ka delenga fait tout mina en français na folo sera ka ni barro mo nana ka sege c'est comme ni wa fa kuma restaurant il ça faut docteur be an wala mbulu tout mina donc en français barro ka docteur li donc bisama ni banabula bisama ni deme mo be ka financement ka luka banaye financement non ni organisation non ni fond en mode barare ke maintenant a konona la fin chamba la pour ka formation ga ni pour ka barake donc fin chamba kono donc je pense que ni ni galise roma mo jabi très bien voilà mais kala jango ndu kala bac plus 8 du donc bac plus 8 il faut voilà bac plus 8 donc on ne peut pas devenir un expert comptable sans avoir le diplôme bac plus 8 actuellement non auparavant mais depuis un mois direct fonds harmonisé ani jamana to be to na donc a jagwal no ka diplôme d'expertise comptable solo d'accord donc ça c'est vraiment bac plus 8 8 années après le bac. Donc un expert n'est pas comme celui qui vient de terminer le bac. Non il te faut des études et il te faut aussi 3 années d'encadrement donc tu dis qu'en même temps il baraka expert comptable de greffe d'accord mingi be baranya do ou bi encadré très bien ko fait ou be c'est que c'est l'équipe ok surtout on a fait la cause donc ni afro ide la condamné c'est vrai de la kasoke ou de la kulangulunge était expert comptable al ni diplôme biolo parce que il y a une enquête de moralité qui est faite donc qui permet effectivement au conseil de pouvoir trier donc anga barani règlement rodo yi kanga barake jelia kono ka ke dana amay ou regarder à la cause d'accord alors brièvement est-ce qu'on peut avoir un aperçu sur vous-même et RA joint parce que na chifna kam nous wele amé ngal tingwala ka fo are joint abe mubarake adona barayna wati jumé ibe bola bara modèle jumena. OK. Merci beaucoup. Il faut donc on est entrepreneur. D'accord. Donc il y a une entreprise créée ni barake français ni kala reke infolo. Kala ni barake kenre barawla kala barake ou gouvernement ere bulu no collectivité. OK. Donc we contrôle ke mun ba fuma auditeur. D'accord. Voilà maintenant na malla ni barake cabinet de la cabinet bado fana malla donc ni ka encadré mais Moussa Maraire Moussa Mara na cabinet effectivement encadré au ko fait ya nga fana nga yoro créé ndara compagnie d'assurance do fana ka directeur d'audit interne pour ka fin chama fam o ko fait ñere nga yoro créé alhamdulillah ñe bureau créé bureau be demsanu deme depuis 2018 ñe bureau créé tout ce que demsanu nga barako ka formation ko ani ou ka nous bararo deme bararo créé ça ko deme financement ko na ani ou ka ta sram fait ko la samandia sra fait ko la orienté mo barake mais principalement nga barare mi oui nga professionnel no expert comptable cabinet de Wembolo kama donc nous créé cabinet bi ordre là donc tout ce qui est commissariat au compte ani fait bara ben ka autorisé mais expert comptable na fa be mina donc mo fana ken quoi très bien kadam duguma kalana fuga les sans fait donc je crois que il y a une belle que il y a kalamege malla mali jamana kan ni kalanke fuga c'est licenciement d'accord ni BT comptabilité que folo donc ko fait premier national 2009 voilà donc BT effectivement clara kana licencié parce que mali brusuko no amano donc surtout nous ma BT bagi ke alors il y a des fois orientation c'est pas seulement voilà mais au moins découragé ni tout monde dit en licence que mal là donc mara rek encadrement ko no au ko fait ni inscrit français donc ni Sorbonne que voilà non ni tara ils avaient un programme d'excellence donc campus français fait voilà Paris Sorbonne donc j'ai postulé on m'a sélectionné là-bas pour aller faire le cycle d'expertise comptable parce que j'avais les moyens j'étais le major au niveau de la licence c'est comme ça on sera assez français alhamdoulillah français très bien on étudie que
Ok. Bon, sans fila kɔfɛ. Ouais. O fana kɛra olu ka major ye. Très bien, dɔw yɛrɛ félicitations. expertise ko in yɛrɛ tɔ o tɔ nɔgɔya n bolo. Donc kalan ye français ça kɛ. Voilà, kalan de se français. Ok, très bon bien. kalan kɔfɛ fana n ye baara dɔɔni kɛ yen ka sɔrɔ ka segin so parce Très que bien. n kun tilenna ye min ye ka mɔgɔw dɛmɛ ka denmisɛnnin tɔ minnu fana bɛ yan gɛlɛya kɔnɔ ka na Ouais. se ka olu sɔnna sama. D'accord. o tɛna se ka kɛ k'an to français. Donc i nana k'i ka dɔnniya waleya i ni sifiɲɔgɔnw cɛ. Exactement, depuis 2018 n b'o baara de la yan. D'accord, très bien. Félicitations. Ni Ala sɔnna ma, an bɛ tila ka ɲininkali wɛrɛ tingu i la. Merci. Alors, on va se tourner vers Monsieur Makalou. Oui. Je crois que Ekan slogan est kosovè. Un jeune, un emploi. Vous êtes entrepreneur social parce que là, ce nom-là se fait vraiment entendre timidement quoi. Donc entrepreneur social. Alors il y en a un assez au fond. On va faire donc Monsieur Makalou, il sait qu'à donner faut y aller. Mbaro y est chifina kai. Nga il faut na y est mouné keka. Yani kase yambi. D'accord, merci beaucoup Ntoma Sadio. Il y a photo comme la neto Sadio Jula Makalou. Sadio Jula. En réalité, il y a photo comme la Djagulu Dobe no Shifin Kelen Barakele né au Nyamaï. Donc au Djagulu Blala en place sans Bafla Anita Anishegin Kornala. OK. On bla en place nous là parce que on a déjà terminé en réalité qu'il faut que gouvernement be mais on peut essayer que Shifunga Barako Nyanyini. Et réellement ou qu'il était cassé donc il va falloir que Chifu do fana ka wili c'est des structures privées pour que assez que gouvernement demain aka au barala au dato an yo diaglom en place. Donc maintenant moi en réalité moi je suis conseiller fiscal agréé au Djoumaye donc FMB et impôt la tadjibe fait musara et impôt voilà ça gouvernement be se ka aka fon chama be no kulu ta fait nga sara jamana isa fait nga sara jamana effectivement. Donc maintenant voilà ça jamana be anyama luga se ko ta ka se ka jamana deun ku unyimsi wasa fen chamala ka se ka ese ka mogo sara ka ese ka hôpitali nunu ni mo fen chama be no kuluke donc mina ne bo bara ne yo o bara de ke ko sege ne o sege ka conseil di mogo maka mogo blastra donc ni nga kala damine yano kelinga bagi soro donc nga damine yano IHM la ne sans flaquer no o bané no ntara et Saint-Louis ntara licencié ke no en France. Non, Saint-Louis au Sénégal. Et juste après ma licence, on tara Dakar. Donc tara Dakar, on a fait on tara droit donc maintenant ani et ni conseil fiscal baraka. Donc au terminé de quoi faire. C'est que na Mali là. Il y a na Mali là avant, na essayé ka baraka société de la sénégalienne. Donc maintenant ulu baningo jom fanaka singinga na Mali là. Connaissance mu ben kuna. Donc maintenant au bla au service des autres également. Très bien. Donc on allait donc Congourou dokera conseil fiscal Congourou. Donc on est postulé là. Alhamdoulilah, sur 1200 candidatures, j'ai été 5e national. Donc alhamdoulilah, après un stage où sans qu'elle donne au Bani maintenant, je suis devenu agréé. D'accord, très bien, très bien. Alors, d'où le nom entrepreneur social et puis un programme, un jeune et un emploi. Voilà. Oui, comme il a fait tout comme l'anga, on pourra comment me faire ça. Donc, il y a déjà réellement, ne segné qu'à bord au Sénégal kana, qu'à Foko, bon maintenant essayer qu'à faire un double en place pour que qu'à barani faut que qu'à essayer qu'à mourir demain. Il y a déjà ne ninga mourir villa parce que équipe de bolo. En villa il y a déjà qu'à faut réellement que gouvernement ou bien qu'à mounouba anyema, c'est-à-dire anyema ou bien qu'à essayer qu'à baraka voilà ça qu'à chiffon qu'à barako nyarabo. Mais réellement il y a déjà un statistique où il y a au niveau de la pêche, selon la pêche, les statistiques montrent qu'il faut que 100 c'est-à-dire 100 000 voire 200 000 jeunes chiffres moun bo anga okol bo la kana c'est-à-dire barandini na ulu le na 100 donc ulu fana là c'est-à-dire état bi se ka munuta oye juste signer kemek sarata c'est-à-dire deux motane comme ça la temps be ta ka kobido c'est-à-dire fonction publique là. Donc nous on s'est dit donc maintenant jeune chama be non donc ulu état et secteur privé là ka se ka ta baranyini donc il va falloir état se ulu be demain donc on a djegulu do blanc en place pour que enfant chifi nyoko on a se ulu demain ou va barako be se ka nyana bo chukumna ani do fana be no betse ka bara solo do be fait ka kenre daile ou yere ka fen chama ku yere donc maintenant amu ou blasra au ko be ka chukumna donc be idée sur nous idée sur le quoi idée c'est qu'un document et puis encore au document fana c'est qu'à 10 mois de mois nous c'est qu'on financer donc au commun qu'on a là donc on a essayé qu'à blanc en place voilà ça va suffire non en suffit non tout demain. Très bien, donc un programme
programme un jeune, un emploi. Donc, ça veut dire que Bibi n'a été mené, chiffre n'a pas barantaya ou Hamina Kuba de Baulaute. Ou Amna Kuba de Bana. Alors, ça va aller. Très bien. Vous qui nous regardez présentement, va dire là qu'à fois, les chiffres de Brand de Sanflay, avec la Djamka Muflay, oui, jeunesse et développement, il a d'abord Mali, chiffre n'a pas Bella Jelinkama, Amé Baboumi, Konana Odi, entrepreneuriat de jeunes au Mali, défis et perspectives. Donc, oui, Femi Boulabara, Mali kono, aywa, amnanda do odela 100, Mali kono, chiffre n'a pas Boulabara. Degun jumɛn b'a la kɔlɔlɔ jumɛn bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ɲɛtaga jumɛn de bɛ sɔrɔ a la yala yanni ka se ɲɛtagaw ma an b'an da don fɔlɔ entrepreneuriat yɛrɛ ye mun de ye fɔlɔ kɛn yɛrɛ baara ne e ɲininkara en tant que expert alors e bɛ mun de fɔ la. Ok, merci Sylvie, merci à Makalo aussi. On a fait un peu de besoin de tout là. C'est ça. Béhéré. Bon, ni à faire un entrepreneuriat, oui, kaouli ka chakada daele, on doit couper ok. Il sait que jamana est demain ou il sait que sigda demain. Ni femme ou il sait que mogo demain, mogo bezemina. Ok. Ça veut dire mogo mako glani. Voilà, éviter une okono. Ore entrepreneuriat, ere bakire. Ok. Donc, ite mogo sar menangono, mogo tobe ega menangono ou bien ikele ni bakire. Ok. Voilà, mais entrepreneur il a besoin de de satisfaire. Ka fin de ta par exemple, mogo be mina. Ni ya soro ni mogo jila. Ni be jifre. O entrepreneur de c'est ça. Ni mogo be senena, e be ga seneke pour ga balbo. Mogo la ko dun. Donc mogo entrepreneur basé ni mogo redika. Aro no mogo be jumendila. Donc ou bien il be domaine ngono mako domaine bi donc ni sera ko OK ka fait no glan kono il be sera mo service ko mina donc o de entrepreneuriat très bien alors na exemple ta ere kan e ka bara domaine bi nam se ko voulez ko entrepreneuriat oui effectivement ne ka bara effectivement expert comptable d'abord on dit que chaque expert comptable est une entreprise oui c'est ça oui on a slogan ere entrepreneur on a bara entrepreneur parce que on tese aka gelen ka sa cabinet créé i kelen ga bara ke wo a fitinu mo duru mo temps mais na tarinya fa abitiano oui voilà donc on a bara fana ka entreprise fana demain ou ka bara là d'accord voilà quand entreprise demain to du na conseil ta fin ou bien na floko ta fin là très bien question on a pas besoin on sait que entreprise demain nouveau chamana on va pour entreprise c'est comme médecine bi tout na depuis entreprise depuis à la naissance depuis à damine watini faut que c'est asayama entreprise mako be ona ambe baraka ubela i mako baka entreprise d'aile sans am se ki accompagner ta ne structure na financièrement am se ki demain am se ki orienter ay kata apila api be minga mo fiye ni fana entreprise blasenga ni système api mo parce que do be auto fana OK agence de promotion de l'emploi des investissements ça veut dire mali ka cheka robado mi si le me ka munumba fa ka baraka wure ka mali ka investissement ke akara bula baraka akara bara kuma ba fe bara quoi voilà ko lu demain donc au ko no ya ore appuyer quoi au bout de mot de financement fana ta fan fait bon au bout mot demain faut ka formalité remplie voilà ni ka information dima MMB demain mais au demain demain on wari OK allez-y alors on retami espère qu'on doit anti war dima de mais on be i demain ka fogo ni structure ni baragayron ne bisaki wardima c'est une opportunité alors voilà donc ami accompagner tout ce qui est forme et baraga et comptabilité déjà et gestion amo glango dima donc il mako fana be orientation mina warani ni sraga amba fota ni tra bangila bangiga wardima ni ya formalité donc pour que binga nakika am bisaki accompagner ni fana ya blaso nga faut entreprise gestion manoko donc et technicien la maga ki be war bara manoko donc afona amina système blasinga ka fereb la mimato ika barnya abiseka lakana kanye c'est ça abiseka labu ko mena afona bo onyir la donc généralement ambour que principalement d'accord voilà mais est-ce que bibi na ne ngara krengena la kéré bulu la bara mali kono alors est-ce que avec chogo du menabi est-ce que mali chifina kaou ani kono chifina kaou selon vous ani kuno am sika fo amuyi sanga selon peut-être les statistiques alors est-ce que amune fo la bi kéré bara hukum konnana OK la question il fana na fa bare wala parce que effectivement plus jamana bitanye fait plus jamana fenchama no okumi kanogo abi commencer à gelia parce que abi dogoya bon amé min fo folo ni kun clara école là il be bara soro donc o reato mo chama be no be orienter la kata fonction no fo ulla ni clara école la wara soro ou ben ni baran no ke sur le site fendo be mais ambero na ko bi donc jamana ando na système do kono jamana wala ngadal no
Ivoirien bɛ se ka na baara ɲini Mali la yan comme Sénégalais bɛ na baara ɲini anw fɛ yan cogo min na i bɛ fɛn kelen min feere yan mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se ka bɔ jamana kɔ ka na kelen feere donc o de ye ko gɛlɛya bi donc o fɛn min y'o ye gɛlɛya min bɛ denmisɛnninw sisan mɔgɔw kan déjà opportunité dɔgɔyara opportunité minnu tun bɛ olu dɔgɔyara mais opportunité wɛrɛw bɛ yen an da bɛna s'o ma débat wɛrɛ kɔnɔ o débat o b'u kan mais en même temps il faut an k'a fɔ formation ko fana bɛ yen dɛ denmisɛnninw ma former défi yɛrɛ yɛrɛ de y'o ye parce que e b'a fɔ ka baara min kɛ n'e ma a kalan e bɛ ni fili a kan ten ni min jɛ i tɛ taa a tɛ taa ɲɛ donc voilà sisan denmisɛnninw caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ an bɛ kalan min kɛ ani an bɛna baara min ɲɛɲini k'a kɛ k'a fɔ baara yɔrɔ da i b'a sɔrɔ kelenw tɛ e ye droit kalan e bɛ sigi i bɛna dɛmɛ i bɛna entrepreneur social ou bien ka na sɛnɛ kɛ bi i b'a dɔn kelen kɔni tɛ u tɛ ɲɔgɔn ta o gɛlɛyaba de bɛ denmisɛnninw kan kalan min bɛ ka kan mun na ani baara min possibilité b'an bolo i b'a sɔrɔ o cɛ ka jan ɲɔgɔn na d'accord voilà très bien ni Ala sɔnna ma min na ɲininkali tigiw la sɔɔni min bɛ tali kɛ ayiwa sifinnakaw kan ka comportement jumɛn ta u kan ka attitude jumɛn ta parce que n b'a dɔn k'a fɔ sifinnaka fasuguya ka ca dɔw kalanna dɔw ma kalan i ko aw ka dɛmɛ bɛ se mɔgɔw ma a bɛ mɔgɔw accompagner en termes d'opportunité ni Ala sɔnna ma min na o ɲininkali tigiw la sɔɔni alors monsieur Makalou on se tourne vers vous encore parce que là i ka nin tɔgɔ nin ka di ne yɛrɛ entrepreneur social alors n'i y'a ye social o ye ɲɔgɔn dɛmɛ sira de ye n b'a dɔn k'a fɔ aw ka i ka nin programme in i y'a kale daminɛ kabini waati jumɛn a sigira sen kan kabini waati jumɛn a sigira comme n y'a fɔ cogo min na a sigira sen kan san 2018 kɔnɔna la donc toujours a sigira an ye donna dugu de kɔnɔ ka ɲininkaliw kɛ parce que an y'a ye an tilala kalanw na donc an seginna ka na an faso la k'a fɔ ko connaissance minnu an ye minnu sɔrɔ kɔfɛ donc an bɛna se ka an faso servir o fɛn ninnu na an y'a jateminɛ an sifiɲɔgɔn baden de tun bɛ yen nɔ c'est à dire baara t'u bolo donc u y'a essayer ka baara ɲini u ma baara sɔrɔ dɔw yɛrɛ sigilen bɛ yen nɔ u bɛ k'a fɔ an tɛ baara sɔrɔ parce que n'i bɛ fɛ ka baara sɔrɔ jamana in kɔnɔna la i b'a sɔrɔ il faut que i ka parent dɔ de ka kɛ yen nɔ c'est à dire u bɛ se k'i dɛmɛ cogo min na ou bien mɔgɔ bɛ yen nɔ i bɛ mɔgɔ min don u ka se k'i dɛmɛ cogo min na dɔw yɛrɛ tɛ baara ɲini donc an y'a jateminɛ k'a fɔ État réellement c'est à dire u bɛ k'u an ɲɛmɔgɔ u bɛ ka baara kɛ u bɛ ka ɲini cogo bɛɛ de la ka essayer ka jeunes dɛmɛ sifinw dɛmɛ walasa u bɛ se ka baara sɔrɔ mais problème fana ye mun ye c'est à dire yani an ka o ɲinini ninnu na dugu kɔnɔna la an y'a jateminɛ k'a fɔ komi Enza y'a fɔ cogo min na i b'a sɔrɔ fɛn minnu bɛ di anw ma c'est à dire an ka école-sobaw la ani fɛn minnu bɛ ka ɲini marché kɔnɔ baara ɲiniyɔrɔ la c'est à dire u tɛ kelen mɔgɔ caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u bɛ taa sociologie de kɛ i b'a sɔrɔ u bɛ taa science de kɛ u bɛ taa fɛn caman science naturelle u bɛ taa fɛn caman kɛ u tila ka na c'est à dire an ka baara ɲini yɔrɔ la c'est à dire o tɛ ka ɲini mɔgɔ tɛ k'o ɲini i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ comptable de la i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ c'est à dire quelqu'un mun ye conseil fiscal de la c'est à dire i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ bâtiment mun bɛ bâtiment mun bɛ so jɔ caman bɛ yen nɔ o de y'a to u bɛ na u bɛ baara ɲini u tɛ baara sɔrɔ an ko bon maintenant n'o de don il va falloir que système dɔ ka bila en place pour que o jeunes ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na donc an b'a essayer k'u former o kɔnɔna de la an ka programme an y'a essayer depuis 2018 jusqu'à maintenant san o san donc an bɛ jeunes 1,800 an de b'u former fu la Mali bɛɛ d'accord an bɛ taa Mali bɛɛ la an b'u former mun na entrepreneuriat n'u ma se ka n'u taara dugu kɔnɔ ka taa baara ɲini na n'u ma se ka baara sɔrɔ donc u bɛ se ka fɛn kɛ u yɛrɛ cogo min na ka cakɛdaw dayɛlɛ u yɛrɛ cogo min na walasa u bɛ se ka évoluer u bɛ se ka jamana dɛmɛ an b'u former fana employabilité la dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ c'est à dire u ye profil u ye kalan mun kɛ ekɔlisoba la o bɛ ka ɲini mais réellement u t'a dɔn a bɛ ɲini cogo min na donc an b'u dege des techniques de recherche d'emploi baara bɛ ɲini cogo min na c'est à dire i kan ka CV dilan cogo min na i kan ka lettre de motivation dilan cogo min na ni i welela ka na entretien na i kan k'i comporter cogo di donc an b'a essayer k'u former o fana la ani leadership ye mun ye parce que an bɛ jamana mun kɔnɔ actuellement réellement jamana in an bɛ nous sommes dans un trou il faut le dire parce que défaut ka ca gɛlɛya bɛ yen nɔ an mago bɛ sifin de la sifin bɛ se ka Mali lataa ɲɛ c'est à dire un leader pas an ka kɛ kɔmɔgɔ ye mais ɲɛmɔgɔ donc an b'u former olu la an bɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye cogo min na jamana bɛ turu mun kɔnɔ an ka se ka jamana bɔ o turu kɔnɔ sifinw parce que n'i ye jamana yɛrɛ jamana a sigilen don sifinw de tɛgɛ kɔnɔna la donc il va falloir que an ka sifinw fana dɛmɛ o fɛn ninnu fana la raison pour laquelle san o san de 2018 jusqu'à maintenant c'est à dire an bɛ jeunes former Mali kɔnɔna la jeunes 1,800 san o san. Très bien alors i ka nin ko ɲɛnamaba ye
mais aw ko aw fana ye sifinnakaw de ye aw ye jɛkulu de ye aw bɛ aw sifinnakaw ɲɔgɔnw dɛmɛ ayiwa minnu baara sɔrɔ cadre kɔnɔna na ainsi de suite alors comment est-ce que vous faites tout ça parce que là nin si se ka kɛ nafolo kɔ nin si se ka kɛ ni moyen taw ye aw b'aw ka nafolo in bɔ min aw bɛ dɛmɛ cogo jumɛn na ou peut-être vous travaillez en collaboration avec les structures étatiques ou bien comment ça se passe? Oui, bon. Depuis un programme an ka laɲini kun ye mun ye o de y'a to mɔgɔw b'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ c'est à dire ni i kɔni ye idée dɔ ta k'a fɔ k'i b'a a idée bila en place ka essayer ka mɔgɔw dɛmɛ à toi maintenant de chercher les moyens c'est à dire walasa k'o idée bila en place pour que ka essayer ka mɔgɔw dɛmɛ o hukumu de kɔnɔna la an kɛlen k'a bila en place donc an y'a essayer ka welewele bila jeunes ma k'a fɔ ko programme dɔ bɛ yen nɔ an ye cakɛda fɛn dɔ dayɛlɛ donc maintenant a bɛ se ka na ni aw nana a bɛ na ka dossiers ye donc maintenant papier dɔw bɛ yen nɔ a ka diplôme ni diplôme b'a bolo c'est à dire ni CV b'a bolo minnu b'a bolo a bɛ na n'u ye donc n'o nana n'o an fana donna dugu kɔnɔ parce que réellement mɔgɔ kelen tɛ se ko la c'est à dire an ye chiffres ni an fɛ ka chiffres ɲɔgɔn dɛmɛ mais an kelen tɛ se ka foyi kɛ donc a bɛ n'a fɔ baara dafiti minnu bɛ yen aw bɛ don olu kan an bɛ don olu kan sisan an b'a fɔ bon maintenant jeunes b'an bolo c'est à dire jeunes ka baarako ka gɛlɛn sisan est-ce que a bɛ se ka jeunes dɔw ta stage la est-ce que a bɛ se ka jeunes dɔw ta c'est à dire baara la parce que stage n'i y'a jate minɛ an ka société caman fana bɛ yen nɔ u bɛ fɛ ka jeunes ta baara la mais tɛ fɛ ka jeunes ta expérience tɛ minnu na. Effectivement. Donc il va falloir que, c'est-à-dire ou ka jeunes ta ou ka espérance sur le folo avant que an bɛ k'a fɔ ko bon maintenant espérance et jeunes bɛ yen a bɛ fɛ ka jeunes dɛmɛ mais an b'a fɔ il faut que jeunes ka espérance 5 ans 6 ans 7 ans 8 ans o ko espérance sɔrɔ réellement après e b'o ta parce que i b'o fɔ mun na parce que n'i y'a ta tout de suite k'a fɔ a ka na baara k'i ka yɔrɔ la e tɛ fɛ ka wari wɛrɛ bɔ tuguni k'a former donc an b'a essayer ka jateminɛ jeunes caman bɛ yen nɔ compétence b'u la réellement u ye kalan min kɛ a dɔnniya b'u la donc an b'o proposer ye donc n'an y'o proposer ye en fonction de ça c'est-à-dire an b'a essayer ka o jeunes fana dɛmɛ donc toujours n'a bɛ baara la i ka yɔrɔ la c'est-à-dire a bɛ se ka parce que fɛn min bɛ kɛ an ka ekɔlisoba la ani minnu bɛ kɛ société la u tɛ kelen donc il va falloir que an k'u assister k'a f'u ye comme quoi c'est-à-dire nin société la nin de bɛ kɛ tan nin de bɛ kɛ tan nin de bɛ kɛ tan donc an bɛ jeunes caman dɛmɛ o cadre kɔnɔna la dɔw fana bɛ yen nɔ idée b'u kunkolo la u bɛ fɛ ka fɛn dɔw cakɛdaw dɔw dayɛlɛ mais u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na donc an bɛ u bɛ na an fɛ yen nɔ donc an b'a essayer k'a lajɛ donc n'i bɛ fɛ ka cakɛda in de dayɛlɛ donc i b'a daminɛ tan de donc i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan donc an b'u dɛmɛ fana ko document projet k'o dilan ka tila k'o soumet mɔgɔ caman bɛ yen nɔ c'est-à-dire minnu bɛ jeunes ka projet financer k'a di olu ma a ka ca ala fɛ n'an y'o appuyer ni document ka ɲi caman bɛ yen nɔ o bɛ jeunes financer. D'accord, très bien, merci beaucoup. Je crois que l'émission d'aujourd'hui taabolo ka ɲi kosɛbɛ sabula babu min don a babu nafa ka bon kosɛbɛ. Alors monsieur Konaté, je crois que an bɛna kuma min kan o de ye aujourd'hui défi ka bon kosɛbɛ i n'a fɔ monsieur Makalu y'a fɔ cogo min na sisan voilà défi ninnu u kan ka relever cogo jumɛn na parce que aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la dɔɔni ka aw ka baara ye ka sifinnakaw orienter opportunité d'emploi hukumu kɔnɔna na alors maintenant aw ka niveau la sisan aw bɛ mun de kɛ bi bi in na en dehors de tout ça parce que i ye fɛn caman fɔ mais i ka baara yɔrɔ a sigi kunba ye mun wɛrɛ de fana ye et puis bi bi in na défi min bɛ yen nɔ a kan ka relever cogo jumɛn na en tant que jeune. Ok, merci beaucoup. An bɛ Makalu yɛrɛ fo ka baaraba ninnu na. C'est ça. Donc sango sa ka maa caman denmisɛnnin caman former effectivement a ma nɔgɔn donc an yɛrɛ fana ka formation kɔnɔ effectivement an ta ye formation kɛcogo ye kelen ye mais nous on est beaucoup axé sur tout ce qui est accompagnement ciblé donc an ta dɛmɛ ye min ye o b'a sɔrɔ formation dɔ bɛ yen nɔ o bɛ walankata bɛɛ kan i n'a fɔ ka baara ɲini ka i bɛ baara ɲini cogo min na an b'o walankata bɛɛ kan bon formation dɔw bɛ yen nɔ o bɛ ciblé i b'a sɔrɔ an bɛ école meilleurs ta les 3 meilleurs an b'olu ta k'olu former ka ɲɛ pour que olu ka baara ko nɔgɔ ka b'o la parce que maa maa bɛ yen ko compétence b'i la k'i bɛ fɛn dɔw maîtriser donc an b'a fɛ olu ka baara ko nɔgɔ ka b'o la minnu bɛ yen nɔ ni effectivement pour le moment an yɛrɛ b'a dɔn u ka défi ka bon an b'u accompagner dɔɔni dɔɔni mais Mali in kɔnɔ yan nɔ fo an ka se yɔrɔ la n'i bɛ baara dɔn n'i y'a kalan kɛ n'a nouveau b'i la baara ko nɔgɔ kan ka bɔ i ka baara ko la bon an sinsinnen bɛ o yɔrɔ kan kosɛbɛ o yɔrɔ la an bɛ mɔgɔw dɛmɛ ni concours min bɛ yen an b'u dɛmɛ k'u former o la ni concours international ani local ninnu fana minnu bɛ yen ni sɛbɛ sira de don an b'o kɛ bon a bɛ se ka kɛ baara yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ aw wele ka se an ma effectivement k'a fɔ ko an mago bɛ comptable la mɔgɔ min expérience bɛ mɔgɔ min na
parce que comme voir on est respect comptable des formation qui n'est boulot à Kachala fait ou fait un maîtriser tout le temps voilà tout le temps voilà moi sarana parce que effectivement al cabinet de wo ko fait wo ko on a mission de la saison et c'est que c'est jeune d'Odama parce que amaro et réseau là donc tu as formé beaucoup de jeunes qui sont très bons déjà donc ambo dit al cabinet de refanana confrère do c'est que mo men fait bon on là on va bara tatu de clé ko c'est mais ambe ñemi fenglin là voilà on ta formation ciblée maintenant ambe formation wala ngada lo fanake mais ya jatimine bara en kono minga gelen ko sabe sebe ko fo munu ma fuka bara ku yere uluka accompagnement de ka kinan doni parce que munu ma fuka bara yini ka entreprise dali voilà munu ma fuka bara yini ulta kanogo parce que ni bara yini bita bara ka mo refe mais munu mena dayala yere ulta mi ute akati were do entrepreneur mi uta do donc bara do beski senga chugo do uta do donc amu oriento la o fana day mi uta ado war bi soro chugo mina parce que ni warte kuna warde war yino mena o war soro ro mena bonu fana tara war soro ro munu be no amba fu ni tara bangila bangiga toyini ni tara microfinance la microfinance ga toyini le état est structure do bla senga par exemple ni projet be parce que amza fo face yibe sisa ou bien projet yibe sisa ou ba condition uniye pour que ga soro ibe temen sera fe jaguar on a mis kalala d'accord nous e fait exiger ka e bena sey kana on ma am se gi deme tukumna amu ke pour que e ka se financement sur no yala o hukuma anga o barala bisa were anga bureau reconni serfo en reconnira donc toro la don don fu effectivement bisa na mo weli ko mo ka mun me nu ga de no appuyer entrepreneur la en poste là en retenida donc officiellement aujourd'hui ni ba fa warani ni bangi bangla malla ka ika barake en autorisé qui accompagner de façon officielle donc là il sait que bara il sait que na fulun so ni to do to min ka do doni parce que déjà on appelle ça dispositif PMI donc ça c'est un dispositif officiel dans tous les pays du l'UEMOA au Bénin donc on met en pour que nous informer ka ko ni tara ni nous opportunité bo lu be folo quoi bon do fana ben no lu mako te ni wari bu kuna mais nous e war bla pour que war kana tien bulu ama venir bara sigisenga ila bentugo de ni iga fond de roulement ni mimi ka bara to dongo de se ga attaquer o la benta war da compte de le bangla iko keta iga bien ni ye fem musa ki ga bara kenu o sigita ika ekibu kan ketudi commercial munu meno no be frère ke ani ga technicien munu mi ka production ke donc ani ere kan financer ke to na amul nyer la parce que be mo kalanke c'est clair angoni ala yon kuna jangu kalanke non akira tugo anga mo ki bara dal ni financer bi se ben bedo mais mo ko ni fengoro ko ten bedo donc ambo fuye ku de mo la no yala donc ça que ou c'est mi ami baraka no folo parce que talien fait don doni be vita soro mais ambu de benoy d'accord bon ko fait ay difficulté mi re yu kan ko sere munu me ka ku yere anga fo o ye courant ko de courant gele be mo ko chamanga barakula nere mi vle ni pour nga bureau ka fonctionner il a fallu que nga 3,5 do panneau la ka installer pour que mo ko sa kalange chauffeur ani weekend na tuko mi buja sona mi do bara do rabitke boni groupe CD de misan fitimi e afro ga groupe wari fara ga fondé de marage ga kon tan sa yake anga o tiens fo ngode il y a des difficultés aujourd'hui voilà difficulté bas de bien énergie de ting énergie ka dogo courant ha ga me aka dogo abe tike bon e bara par exemple imaginez me de misan na barake abe frigo la barake o ay fruit fere damni amé me congelé awa digi chugo amé courant tike dum atiga digi na fara ga groupe wari fara aka fonga ga sega baraka to ga barada yirwa nyo fe abe griya ma kuju e wa tro to yom ko diwara o be tanye fe ou ben arabe malla no aka barabe tien parce que ga stock be sega tien courant comment donc o kele abade bi courant war ko fe courant go yifona gele abade bi war mo bulu ka sané mais tiens la courant de bolke ko se o gele ado fona nga ngu foko non o gele en kanga fo pour que akanga menyo euro mina ka sega me parce que là courant tike mbega maou sega bi que effectivement et donc ni o bega mami impacté vous avez vraiment tout à fait raison ka sega à problème évoqué yanno alors est-ce que en dehors de tout ça aube genou orienté mais est-ce que aube genou orienté façon kabara ta fanfla la wa il faut le secteur étatique par exemple oui non encore ni ambi baraka ni bay ambi baraka effectivement al munu bi bara état ga barala spécial apolo bambolo donc ni be état fiscalité formation be no ibisa OK kanye chugo mina d'accord ni va faire concours ka do état fait par exemple enana à chaque concours ambi formation d'aile OK on te fin d'amour faut état mais am formé de
bara i kan ka bara min ta ka ɲɛ pour que i ka se ka taa concours passer bon an bara ka résultat fana man b'olu la donc a kɛra hali magistrature la an bɛ mɔgɔw former méthodologie na bilasirali dɔrɔn de don anw ta tɛ fɛn wɛrɛ an b'i bilasira n'i taara yen fɛ peut-être a ka ɲɛ parce que an ka jɛkulu la chance min bɛ ne bolo ne ye président réseau de président m'o réseau fɔ on appelle ça réseau des jeunes réseau d'action et de soutien à l'excellence au leadership des jeunes réseau in na i b'a sɔrɔ docteur b'a la expert comptable baden b'a la ingénieur b'a la donc a ka ca ala fɛ i kɛra denmisɛnnin fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'a kɔnɔ yen nɔ min fana ye e ka baara ɲɔgɔnna kɛ e bɛ ka gɛlɛya min sɔrɔ a y'o sɔrɔ a bɛ conseil d'i ma n'i y'a su a ka ca ala fɛ o bɛ nɔgɔya i bolo donc o de ye fɛn o b'an dɛmɛ kosɛbɛ donc ne b'o exploiter ka fara n yɛrɛ ka effort kan. D'accord. Yala musaka sara b'a la wa aw bɛ maa minnu orienter les jeunes. Oui bon formation ne ka formation ye formation sira fila de parce que n yɛrɛ bɛ consultant sara ka baara dɔw kɛ i b'a sɔrɔ n'i kan ka formation min kɛ 200 000 ne b'a kɛ mɔgɔw kunna ne yɛrɛ ni ne bɛ en tant qu'expert kɔnɔ ni n bɛ mɔgɔw former journée kelen souvent n bɛ se ka 200 000 fɔ kilo dɔw kunna mais i b'a sɔrɔ jeune yɛrɛ bɛ na a b'a kɛ 50 000 ou bien 20 000 i b'a sɔrɔ e bɛ formation min kɛ ni n ko n b'a facturer à normal la tu dois payer plus de 500 000 mais an b'o de nɔgɔya de kɛ mɔgɔw ye i b'a sɔrɔ vague fana na dɔw bɛ yen nɔ komi n y'a fɔ cogo min na an bɛ leader école la sisan les premiers la n bɛ dɔw ciblé i b'a sɔrɔ olu ta ye subvention ne yɛrɛ y'o ta 100%. A ka ca ala fɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u ka école yɛrɛ parce que ne fana bénéficier o la donc an b'o ta 100% mais côté min bɛ n'olu b'a sara o wari fana bɛ dɔw ye subventionné mais wari tɛ sɔrɔ a fɛn in kɔfɛ dɛ cabinet bɛ ne b'a f'i ye k'a fɔ ka ci structure bɛ yen a ça n'a rien à voir avec mon cabinet donc cabinet bɛ ne balo mais nin na ne bɛ nin kɛ pour que vraiment n ka se ka voilà an balimaw dɛmɛ quoi mais an b'a kɛ n'an se dɔ ye. Très bien. Merci infiniment. Alors monsieur Makalu je crois que an ye caman fɔ mais an bɛna min fɔ o de ye koloma wɛrɛ ye parce que e ka programme in tant que ni jamana ɲɛmɔgɔw ma a minɛ ni ba la a ka gɛlɛn a ka se ka sira sɔrɔ parce que aw bɛ sifinnakaw aw b'u orienter aw fana b'u ka baara sɔrɔ kow nɔgɔya i n'a fɔ monsieur Konate y'a fɔ cogo min na aw bɛ don maaw kan ni maaw fana minnu mako bɛ jeunes na aw bɛ se ka jeunes fana di mais est ce que bi bi in na aw ka rapport ye cogo jumɛn na aw ni jamana cakɛlaw i n'a fɔ APJ ni ANP ni fɛn ninnu bɛ cogo min na est ce que aujourd'hui olu minnu ye cakɛda min ɲɛsinnen bɛ sifinnakaw ma alors aw ni olu cɛ bɛ cogo jumɛn na. Bon, i ka nin kuma in diyara n ye parce que i y'a fɔ cogo min na an bɛ plateau mun kan fɛn caman bɛ yen nɔ il va falloir que an k'a fɔ walasa mɔgɔw ka bɔ fɛn caman kalama donc olu structure caman bɛ yen nɔ les structures étatiques c'est à dire an n'u dɔw bɛ yen nɔ an n'u bɛ baara kɛ mais caman fana bɛ yen nɔ réellement an ser'u ma u ka an dɛmɛ an ka baara la mais réellement u ma retour kɛ u ma retour kɛ o de ye gɛlɛyaba b'an kan. Mais comme il y a fait tout comme là, mais on a vocation de la chiffre au demain. On a vocation au dé, au dé a un d'abaliban. Du moment où chiffre jamana kono a kan fort. Ouais parce que un remako boula parce que antika c'est gachaman soro. Justement, je me rappelle comme il y a fait tout comme là et anga sans il y a formé génie bakele en kameshega mo de former. Il y a de cela 2 ans, c'est-à-dire on a essayé parce qu'on a ta région là, ta genou formé. C'est ça. Donc en là, par exemple à ANP là, quand faut ANP comme quoi, c'est-à-dire on a ta région qu'on a là, ta genou formé. Bon maintenant vu que région chama beno, aga yoro beno, aga salu beno, est-ce que après que salu dit on ma am se ka jeune formé mais vu que formation gratuite de dos et puis il va falloir que un chiffre demain c'est ça oh là réellement en la ni mu no fait amasoro o ma so nga yoro dama bon bref ko ka ta comme am ta plateau de gars faut ma fin mais il va falloir en avoir mais au ma retour favorable ka en mais au moins en décourager comme il y a faut comme nga kuma là ni i konin ko i willa ka vo ki i be jama do nyefe i jegulu do blanc en place pour y chiffre ñongo demain i kan nga moyen bel blanc en place pour que e rebe se ka ke comme na animo ma se i demain tout à fait donc au comme qu'on a là a essayé ka bla sur les réseaux sociaux ka faut ka mo be représentant ou là région qu'on a là c'est-à-dire en espace mais comme un espace de 3 jours on a reçu pratiquement plus de 200 personnes qui faut couper région la couper en représenter au qu'on a là analyse ou que a essayé qu'à document d'outuma où il y a un répond ça lui a scanné qu'à rempli questionnaire ou qu'à répond donc a essayé à mon d'autres là où qu'il y a un représentant une région là donc on peut déplacer on peut qu'à ta région là qu'à ta genou formé c'est pour vous dire qu'à faut
amogo be dɛmɛ la mais si toutefois n'an bɛ ka mun kɛ ni mɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ u bɛ ka an féliciter o de y'a to une fois j'ai eu à travailler avec pratiquement avec toutes les mairies de Bamako, les mairies principales. C'est-à-dire numéro et baraque, formation au kɔnɔna la. Donc commune kelen n'a essayé de jeune 300 jeunes. 100 kelen kɔnɔna la, vu que donc maintenant k'olu identifier, k'olu former, o de y'a to ni numéro ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maire caman bɛ yen nɔ u ye appuyé o la. U ye appuyé mun na, c'est-à-dire u y'u ka yɔrɔ d'a ma mairie yɛrɛ kɔnɔna la, u ye saliw d'a ma, an k'u fu la, an ka jeunes former. An ka remise de diplôme fana la, u tila bɛɛ déplacer la, ou bien u ye représentant fɛ, u taara an ka remise kɛyɔrɔ la. U ye fɛn dɔ ye, c'est-à-dire mun bɛ se ka courage don an ma. Walasa an bɛ baara mun na an ka continuer k'o kɛ. Et également mɔgɔ dɔ fana bɛ yen nɔ an y'a o kɔnɔna la an y'a essayer ka jateminɛ mɔgɔ fila bɛ yen nɔ c'est le lieu également k'u fo. C'est important. C'est-à-dire il y a monsieur Dramé, il est inspecteur des impôts. Il y a également monsieur Balogoba qui est inspecteur des impôts. Olu ye an dɛmɛ parce que c'est-à-dire u y'an ka programme dɔ u y'u parrainer. U kɛra olu parrainw ye. Donc na musaka commune 1 ta kelen commune 3 ta. Donc maintenant musaka fɛn fɛn tun bɛ ban parce que an bɛ formateurs b'an bolo souvent pause café ni fɛn ninnu donc u y'a bɛɛ ta en charge ka tɔ finiw ni casquettes ni fɛnw la u y'a ta en charge. C'est le lieu également ka mɔgɔ fɔ mɔgɔ dɔw minnu y'i dɛmɛ il va falloir que i k'u waleɲuman dɔn diɲɛlatigɛ y'o de ye. Donc maintenant entre temps an y'a jateminɛ jeunes caman bɛ yen nɔ projet b'u kunna mais financement ka gɛlɛn comme a y'a fɔ cogo min na n'i ko k'i bɛ taa banque la sisan nɔ u bɛ fɛn fɔlɔ min f'i ye o ye garantie ye ni e y'o garantie sɔrɔ ka na n'a ye olu tɛ perdu o fana filanan ye mun ye u bɛ taux dɔ de kɛ k'a fɔ taux caman bɛ yen nɔ ni jeune n'e bɛ fɛ ka baara dɔ kɛ ni taux élevé don wari saralen n'a dir'i ma a ka gɛlɛn o hukumu kɔnɔna la on a essayé qu'à campagne de mobilisation nationale pour financer 100 projets jeunes. Projet Mounouba Tawa Kemela, Kata jusqu'à 2 millions de francs CFA. Domaine clé bala, agriculture bala, élevage bala, transformation de déchets bala, fin chaman beno ou bala. Donc, on a au baran nous bédamine, à une sélection qui est aux 100 personnes, 100 projets nous avons financé, on a sélectionné. Donc, maintenant, il y a une campagne, cette campagne est Carlos Sabadi, 90 jours, mobilisation nationale de dos. BEPC a financé, BEPC a contribué pour les genoux demain. Donc, nous demain, nous le gars, on a voir nous nous faisons demain, et réellement, nous faisons un remboursement parce que c'est les prêts qui sont remboursés, ou bien demain, remboursé, mais à remboursement, on a l'intérêt 0 francs. Mais ni ka bara nyena, et bara ki gagné, et klala ka il faut qu'il ait ta coffre. Il y a ta coffre, ni moro fana demain, ka moro ta bara la, au lieu que ika war baisse à 100%, ça va 50% de ça. D'accord. Au 50%, tu as un mot une deuxième édition, voilà ça, mon fana bise ka solo. Donc, on a lancé, au lancement qui era le 6 juillet, c'est-à-dire au banc le 4 octobre. Donc, pour vous dire qu'il faut réellement, chiffre qu'on a demain. Chiffre qu'on a demain, parce que chiffre chama beno projet bukuna. Il t'a doko projet do beno ku kan foni inu sigira nu ya fie. D'accord. Très bien. Est-ce qu'il est forcément dit que jamana doronka chiffre na ko ni hakina nu deme? Est-ce que kéré barakla mino do fana be ni u yiriwara ina fo bibina u chamamba bo ina? Est-ce que bibina u fana joro man boni kola parce que akira chugo chugo ina fo jekulu bawo anama do trofo mais je crois que u do fana joro ka bon et chiffre na ko deme la ni kola kosobe parce que aya me ka fa do ni état de baraka ni on fait na mani o bo chugo la est-ce que chiffre na ko ni hakina do manga deme u justement, c'est-à-dire quand la société privée donc on a essayé qu'à guérir Ouloula en amont privé c'est-à-dire qu'à fort bon maintenant il va falloir que un projet d'eau parrainé par exemple aller pour la comptabilité de si projet d'eau beno nous évoluer comptabilité domaine qu'on a là est-ce que était ce qu'on parrainé il y a parrainé par exemple il sait qu'à coacher il conseil au dama si toutefois ni subventionné donné il sait qu'à war dama fana à ce qu'à yor d'able un cabinet comptable afin qu'à ce qu'à balague à ce qu'il demain il va démolir en guerre la société chamane là do yan jabi mais do man jabi chama jabi mais toujours en beau côté là donc on a été au niveau de la pêche parce que on a essayé quand on a demandé adresser ministre là donc ministre en blagata à pêche fait non le ministre actuel le ministre de l'emploi de l'emploi de l'entrepreneuriat donc maintenant
automatiquement a y'an bila ka taa APJ la an sera APJ ko réellement projet mun b'aw bolo aw ka projet ka ɲi mais jamana bɛ yɔrɔ mun na a ka gɛlɛn wari ko ka gɛlɛn mais an kɔni bɛ se ka aw appuyer communication na tout ce qui concerne, c'est-à-dire la publicité, voilà ça, je sais qu'on il y a pas même tout de suite, ministre je devais en principe avoir, c'est-à-dire par exemple, il y avait un rendez-vous avec son chef de cabinet, mais entre-temps, il y a un voulu qu'il faut imprévu une fond de donner là. C'est pour vous dire qu'il faut un donnant mon chamaka, ali enza musique d'influence ni ala sonama ni émission de badolo. D'accord. Monsieur Konaté, ala sonama, il y a pas problème, je crois que c'est vraiment un sujet à sujet n'a pas beaucoup sauvé parce que nous faisons appuyer au minga que ça bla chiffre n'a qu'à chama wele au rola est-ce que abeti ka to jamana ma chake daba minu fana be no ni kere barake daudu je crois que akara chugo be ka barake jamana de kono e jamana de ni fana do mais iba chiffre n'a ka chama be ay wala ngini ke ka nyishuma no ute chiffre n'a ka udeme wa foko oluka projet te bla cadre konnana et pourtant iba ya do relation kodi a do be ke moko kodi mais nini moko kundo do tara atiki fe no we mi no dron we demeke mais est-ce que bibi na olu do te ka ke kololo yi chiffre na ko ka bara soro fana kula. OK, c'est le ami faut ambe magalu la fois ngani initiative mbela. C'est ça. Donc a foko c'est fois on rebe no ambukama. C'est ça. Nega bara do. Ma chamange. Na fona sirama de même bulo kanya sama. C'est ça. Donc na la sona wo soro. D'accord. Na mi on mi fo rola. Donc dem zanu de me baga beti etaye. Anda ja chimene ka fo. Privé rebe bara min créer dem zanu yi. Ni yasigi keme. Yo soro privé bi worori. Donc privé au buga barake maintenant état est 40%. Maintenant ni au borain état fana de mabaga do bino c'est vrai que anga de mana sera rom sa projet chama megata sinon effectivement il va y projet chama bino il a faut SNV et JOM par exemple ça c'était un projet qui devrait appuyer plus de 1000 et quelques Fasaji fanana par exemple je pense Fasaji nganga plus de 900 entreprises et donc plus de 2000 projets devraient aussi renforcer ça. Donc ou fana de mbago be créer donc un projet monté bon ayere fana demzen do fana be no association sigi ka ONG sigi ONG no fana be dinon dem ko barala d'accord fana o chama be no c'est important dani entreprise re fana entreprise comme ne rabe cours de université chamana donc qu'est-ce que lu be munke wa so projet na mto ka projet demzen ma ou ka fin d'étude na amu bla projet do kan c'est ça donc entreprise idée kono ou rabe ta donc ça amu bla ta braro do la min ou ka o projet bi ta yon fait donc be de nyona ti donon akati ala fait do fona be sa financement so ko la do rabe ali bara re so sraka donc o bara ngono amu go luke ko so mais sinon bara nu o nyonda la fade privé mangi se mbala en même temps o ko fait fona nga mo gomnu be ko warbe do ko anga na so o mabi parce que to fait financement ababuma wa fo financement modèle ko cross funding donc financement participatif donc akati ala fait nantaro au domaine par exemple les projets que moi j'ai essayé de faire l'expérience mais souhaité double singa on appelle collectif capital invest donc ni mo gon woro nyoni on be se wa kadam ne wa keme ka se million ma par an il te se ama donc anga franc ha donc na ya franc ha wati am se ga demison do projet étudier ko mba ke tomna ka financer donc mo woro soro kono donc anye souhaité sigi d'accord donc effectivement mo do bu ga wardi do fana tu ga wardi mais abe fam parce que amma de la financement a possibilité là mais effectivement possibilité alternative mun ga nan mo ka warbo comment ya fo na ali senere kan am ga kuma du ba ko maka anga da bourse no do ni coopérative na am ga mun ge mo be se ga waré parce que ebe malodum ebe ambe dum ke ambe fembeke Sénégal la na fona ya on très franc et fonctionnaire am go tan am mo anga franc ga da coopérative de créer ro la mais en rega balo sene nu ya sene am go be mina be voilà atobe fri tout à fait donc anga ta ro la sang demain modèle de kan a changé c'est ça anga demain que fena na fa be fem na fa be fem na bi wo senen baga marade mais pourquoi fonctionnaire nu be ou be munu be ni war bukuna pourquoi utise ka structure créer katuka olu financer o kan barange c'est regrettable parce que là et qui a commencé à tigiter bibina enfin be baramina be ka barake chiffre na ko baralido mais ni
l'émission, elle est conçue il y a plus de 3 ans maintenant, sinon plutôt 4 ans. Mais Dongo Don a un numéro 10, où Djekoulou Minoubise a sponsorisé, ou le Tchakedaba Minoubise a sponsorisé, ou quand sponsorisé. Mais jusqu'à présent, l'émission, elle est orpheline. On n'a pas de partenaire, on n'a pas de sponsor jusqu'à présent. Donc, dire que nous sommes là pour vraiment pour faire le job des jeunes aussi. Donc, je crois qu'en Fonaka a soutenu, en Fonaka a des meilleurs dollars. Mais jusqu'à présent, émission, Kafoko, sponsor Tala, Ragelendoni. Donc, il y a comment on fait quoi de faut donner Mali quoi relation quoi ni ni qu'on doit là ou même d'endron donc à gagner ma donné donc c'est pourquoi en tout cas appel lancé ma baie mais nous c'est quand demain mais ma émission doit se faire frayant à Tchogomina ou sponsorisé toujours alors je crois que j'aime quand Amérique agré à Banro la donné donc je crois que et ka comment la bonne du mais c'est situation du mais et bolobi même c'est qu'à qu'est-ce pas bouiller Mali chiffre na kauma pourquoi bara ka yaguboya ou bolo ka stabiliser ou bolo Tchogomina. Ok, donc inti gapmana nala sonoma ame do ke en français en français mi en français Inch'Allah. Pour que mission nous casse la sponsoriser. C'est ça veut dire. Donc ame obla contact avec des gens. Antena fait ngwa bébé ke mais. OK. Nala sonoma ni anse on mi amuke. Ça. Maintenant au ko fait des besoins pour que casse ga ça nga débat follow qu'on y défi perceptu fana mala. C'est ça. C'est vrai que tant ko bala mais pour que des besoins nous casse ga demain ko sebe. En réalité c'est lui la politique de changer. La politique. Parce que le Mali est un pays d'agriculture et de l'élevage. On est un pays agricole et de l'élevage. Donc, au mieux, il faut encore développer. Donc, on développer du coup, on va faire. Donc, on va entreprendre, on va orienter vers ce qui est ambitieux à minke noya kono quoi. Ka faut quoi le diplôme bibolo. Voilà, il sait que kalanga no. Il veut séné kalan sans fla, il veut séné kalakanye. Sans ça il va kalakanye. Kala ka fenge femi mi nafa. Effectivement. Mais ni en tout cas femme ka da demnon blaro là. Donc mano anu fora statistique pour on est 20 millions d'habitants. Mais il va faire à 60% ka digi. Au de moins de 25 ans. Voilà, 60%. C'est ça. Donc olu munu me ka nou be kolula. Olu munu me no nou be olu ka sini barabe ke tukudi. Bon, non, mais c'est séné, on est blamarama pour que on casse avec Afrique Guinée parce qu'on est 300 millions dans le mois, 300 millions d'habitants. N'a un mot balo, ailleurs on est pour le pays. Ni Sénégal donc ni Sénégal à Tegala. Donc on a ba ou quand, au début ça on a dimension employé ko sebe. On a valorisé. Donc à quel privé à quel heure bébé ça a dimension rebon don mukuna. Ko tout bamba séné ni bagamaraka. Ou casse ka entrepreneur développer ko sebe. Alors Nimi Bafeka ke Sénégalais ou ka bara marachissant. Ga setaï mais maintenant comment est-ce qu'il faut il doit faire comment? Bon, ni setiye il bi ga fretike. Parce que à demander ça comme ni ba feka yele étage là. Ibi le escalier là ibi le donnonne. Ene ko ki bi pangafli escalier sans fait ascenseur nous setiye ite na segata. Donc ni setiye ibi ga barabla au sendaya minen kono. Ibi se ga fitini minke iba damina noyi. Ou espérance mindima akatela fe ni ese soro almen mo ko abe deme parce que ibe yeko la ki deme of ne fere doy bon na mankaka donc na yansi ki tron ko se fanatin iwa e mo ko tena mo ko e non bon mo ko tena confiance to anga mais ni ya dam ni nyama la be ka fitini nge kanye sebe ne ne bisiki deme bilewa mege kanye donc demizan fana ko fam ka fo ko kata senege kata baga marake ibe ka minge bi jije iba ke kanye ifana ba ke mo bisiki deme ko do ki bi ka ke kanye parce que ne ga ke ne te ka grem wala mo me valoriser donc mo gom gasrate Sénégal i kana i se gultu mais mun be non i ka bara mbul intéressé i gelaw la ka uñi nga yere vraiment me gan bara ga ñin ko lo soro e hakil na jumé o kono ba soro atigi fana bi orienté comme abi démé donc chifina ko ku kaka d'accord parce que on a un problème no c'est important donc jamana ba se ku ke jamana fana ga do fra se ku kan mais en yere kan ke bara nga séné bagamara ani bio so ba ko mago bio énergie donc au lieu de dominer bi vraiment minte gala d'accord donc en gagné suma ton nous gagné ne respect comptable ni da bara de mais ni la musique vraiment de bara duma quoi d'accord mais maintenant il est fait chama fort une stratégie fort maintenant chiffre nga minu sigilembe ka télé la je mais olu mako be elao on va faire kan faire nous la walia est-ce que ibse ka munu fu ibse kula so vous savez qu'il a sorti du maintenant si vous avez peut-être des contacts il y a pas de plan ne soro liga no ko jugo ne be ne rebe no sambi
samedi. D'accord. Mais démission de la main, nga bureau là. D'accord. Donc depuis à barandamne. Chaque samedi me bureau là de 10h jusqu'à 13h me démission de la main. Donc il va faire un soro, il va assez kono, amdala assez kono. Donc nga cabinet bi. Bureau imbe serfa ombe non. Aman jarat sonna. D'accord. Mais un numéro fana bi bolo, c'est un numéro fana. D'accord. D'accord. Donc na numéro c'est mo ben c'est un numéro soro. Bani faut tout là. OK. Ni mo ben la dron. Bon, à disposition. Allez-y, communiquez le numéro, il n'y a pas de problème. 78 63 49 31. Voilà, 78 63 49 31. Donc, on sera là. Chifnaka Mako Bila, Maman Mako Bila, IFF Info, Bara Okumu Konana, il s'est orienté. Voilà, Moubla sera, il reste un ami. Très bien. Ok. Chifnaka Chaman Konoma Doni Watila. Inch'Allah. Merci, monsieur Konati. Alors, on va finir l'émission avec vous, monsieur Makalou. Alors, il faut que vous m'ayez dit, monsieur Konati, que vous m'avez fort. Même Maou dit, Kosovo, fort, Anga Jamukai, Alibi de Mabaratala, Akaba Sigoke, Ala Sonama. Alors, il faut que vous m'ayez dit, il faut que vous m'ayez dit, ni Ala Sonama. Donc, maintenant, comme monsieur Enzaya Fotoumna, c'est ça. Nous, enfant avec un démêlé nini, mais on fera tout également, c'est-à-dire qu'à essayer qu'à mon fana solo, nous faisons c'est qu'à ni émission démêlé comme ça. Parce que ni a y mon do fana bé non, c'est-à-dire où c'est qu'il no, où y émission de blanc en place pour que qu'à chiffy non démêlé réellement où mon quand a démêlé. Donc enfant ni à la sonama, en seco fana mouillé, donc en beau au fana que. C'est important. Toujours un zaga comment mais doré fraka. Ali a y 100 projets monta comme ou financé. Pratiquement 70% niata qu'à l'adja à bébé agriculture et élevage là. Sur les 70% des 100 projets, c'est-à-dire à bébé au domaine là, il va falloir encore valoriser réellement. Donc, en même temps, il faut genouiller ou quand nous diglater. Je ne sais pas non ni à y Malibe kololo mungono, c'est parce que opportunité chama teyeno chifimouye. Chama be no ou ba fobo maintenant pour que c'est-à-dire ou va essayer que sommo bo nogola ou va essayer qu'à faut couper ta coffre to bo jamono là ou tato sera là ou bonne ou nina dof mana be no vu que opportunité do be no ou to au soro ou ani opportunité be mo ta soro parce que relation ni fin chama be c'est par complaisance fin chama bo ino donc do fana be ta ka fara bamaka chunga anga nord là ka klaka ankele ou be barantin kololo ou ga blokuna c'est-à-dire nous e kalanke nous ma ou ye kalam ke nous ma bara soro ou ga essayer ka doere nyanyini c'est ça ou informer ou ka kla ko ou former c'est ça donc a kera chogo abuana adjana ça de ubuta soro c'est ça ori ça dit fait ka nyeshi chifu mo la délicat c'est ça ça do kana ou jigla tika ou yera la ou ka nyanyini chogo bela et puis Mali Media Mali à un certain moment entrebuché là on nana en genou mais en me wili et Mali betarama en me boli ni ala sola donc au redo donc ma offo c'est-à-dire aka réellement avec mon que chiffouye réellement fana kanga de ma offo là ni ala sonama adjara merci beaucoup c'est des propos rassurants également merci amba befo dante folimina aywa Mali jamko Mali chiffre ko jamuga mini abenyena maya shirifla jabran sans fait sibiro 17h 18h ni mami ma se kala sibiri a se kala je lundi do on fait ka damne 11h la ka tabla midi la erkele bonyon ko dum aywa anga ni samedi babu ode kunyi entrepreneuriat des jeunes au Mali défi et perspective anda tout a chamana aywa fereni de bali minu kanga tike ani orientation des jeunes aussi anda tout au belajelena aywa maminu kumambolo koro plateau kambi monsieur Eza Konate il est expert comptable merci beaucoup amafu dante folimina merci ina nanga uli jaba jaran je crois que ni teke jamukan la bayan nyonche on va refu akabarala Allah jaran maflana ni malaba le kuye monsieur Sadio Makalui entrepreneur social président du programme un jeune un emploi merci beaucoup. Merci beaucoup. Très bien, Djaren Troma, ni ala sonama tena dans ni jamuka indorona inshallah. Jamuka fana labana amena nimrudi abinu bafeka anwoli aywa duna na tawla ka jamuka kena yol mani abafeka ndeme fana abebe djai 63 0012 95 63 0012 95. Merci à vous de nous avoir suivis. Mais rendez-vous dit à Oma Sibriwere Anishifina Kavaro Benyon Soro et Shirifla Plateau Kano. Yanoche Ambe Afwako Alakambe Kelema. Merci.